Ambalmao awni nyantuma abalamso Madame Cissé Ramata Sissoko ana o batanti rakabo Atlanta, États-Unis. Bi amna kuma chefanka. Yoro nyafo ngo chefan sugu kacha. Chefan sugu flade bi. Chefan mi ambadu alete toro. Amba fama ko œuf de table to wakana. Ukora chefan dunta. Chefan dobi alebe toro. Amba fama ko œuf fertile. Ukora chefan mi miseka bangi. Mune la chefan sugu flabi. Parce que chefan folo, ale chemuso ba ale da kasoro chemuso ni cheche maje. Parce que cheche spermu a sikise no ma do chemuso fan kono ateke din. O kama chemuso be fanda kasoro cheche ti. Abe komi muso be regli kasoro cheti. Parce que fan ye cheka regli droni mi ama fekonde sperme maka kono siji maka kono jangu akake din. Do bi amina kuma sheminka fami na dara a fambe ke din amba fuma œuf fertile muna ambi kan oke parce que les flane na ambi kan kuma incubateur kan couveuse machine mi ibe chefan ka kono walsa ka chefan toro eni ya chefan be toro o kora ye chemuso mi nyu chefan da o chemuso ni cheche jera ko fanda o fansugo fla fana bi entuguni mi fana be toro fla de do kele o ye poulet de chair fin chemi ama lamo ka ke chesugo e kadu don o ye poule pondeuse fin pondeuse koroy chemuso mi be fanda fami be du metali fam be daka ke din ale cheto ko reproducteur a chemuso to ko poule reproductrice a cheto ko coq reproducteur do a flabe o to ko poulet reproducteur amino de kuma fobi ambo kuma fomina parce que nya fo ngo jamana wo jamana na taranye jamana donde barake jamana kono ni jamana nafolo jamana hakilna ani jamana dugukolo yi ate boyoro bere nya fo ngo franci communauté internationale fe o betu wo kandi mo shi teki deme iyere ka deme ko meta ame yoro min bibina malila ani afrique dugu chama ambe chefa min be toro amba fama ko œuf fertile amba takabo dugu weraw de la kana o de la chefan son ka cha parce que abina avion de fait chedin fana son ka cha o de kama chesugo fana son ka cha o de la antisaka chedu ka fa alors ka ira la nyena dugo dugu na te dumini ka fa jamana yun tatanye dugo dugu na to dumini na fama soro dumini na fama du o te teme cheka ani chefan o de kama amina ni fobi chemuso pondeuse mimbe fanda o taka nogo parce que pondeuse nunu olu shia o mambo o be se ka fanda fami be toro bi ate toro ni uni cheche je fambe toro ni uke udamana fante toro abana alors que ni poulet de cherta ale ka bon kojugu bonya kama a chemuso tse ka fancha manda parce que fambe da no asoro che ka poa a farikolo na man bon kojugu wa na man dogon kojugu odu anga nga famu poulet de cher kera bude kama donc abe bunya o kama ambe technique doke walsa u kana bunya kosobe walsa u ka fanda a chena musobe kana bunya u ka se ka fanda koska fancha manda min bato am se ka nafa sorala parce que ni pour pondeuse tambe famindu ale che musobe se ka fan keme saba ane bi woro da san kono alors que poulet de chair ale ba che musoba abe fan keme ni bidure da tlanche muna parce que cheka bo mais na man koloshit mala te o kemeni bidure rebo parce que na buena ko te fan reda ni e chefan di ba doko fan do mi metoro parce que kiseni ndo bala Germany ndo bala o Germany bi ko me dem place alors que ni e fanchi Germany intirote kala maintenant anga problème e munde Afrique che sogo tambulo che denin tambulo che fami mi toro tambulo che mi fana bo fanda o tambulo machine mi fana chefan be ka kono amba fuma ko couveuse ou be incubateur o tambolo ani mamuno ba barake mais ante saka ni besoro tlikili ni betsa ka tlikili mais am saka minke kata dodoni amek nga kuma incubateur couveuse de katliflanna machine mi ambe feka adla akake mali machine mali produit malien don de adla mali la moko ka seka chefan taka do machine kono chefan mi be toro de ma fo chefan be su kono che ou tsaka toro parce que chefan tsaka toro parce que su kono chefan
o ye chefan de min dara cɛ muso de y'o da min cɛ kun tɛ ubiyɛn cɛ bɛ i t'a dɔn donc i tɛ se k'o san ka t'o don machine kɔnɔ cɛ muso min b'a da il faut k'a ni cɛ cɛ ka jɛ o de la an bɛ n'o fɔ bi maintenant couveuse fana o ye incubateur o dilankɛlaw caman tɛ yen o de kama an bɛna kuma couveuse kan video wɛrɛ la mais bi n'i y'a mɛn i bɛ couveuse dilan n ko sɛfan de b'i bolo k'a k'a kɔnɔ maintenant sɛfan n'i y'a mɛn o fana b'i bolo n ko cɛ muso de bɛ yen min bɛ ka k'o da ni cɛ cɛ fana jɛra donc cɛ muso min b'a da ni cɛ minnu de ka kuma fɔ olu tɔgɔ ko poule reproducteur solution o ye mun ye n'i y'a mɛn an bɛ couveuse dilan couveuse filɛ nin ye sisan a modèle ka ca nin ye dɔ de ye an ka jeune dɔ ye nin dilan Mali la félicitation nin fana ye jeune wɛrɛ de min y'a dilan mais an bɛ fɛ ka qualité de fara an ka incubateur kan an bɛ fɛ k'a kɛ fɛn ye min bɛɛ bɛ se ka utiliser village la o kama an bɛ fɛ k'a kɛ komi ka énergie solaire k'a la par exemple ka plaque solaire kɛ k'a kɛ système ye min b'a to Mali la ka min Kayi fo Kidali bɛɛ bɛ se ka incubateur sɔrɔ bɛɛ bɛ se ka utiliser bɛɛ bɛ se ka sɛfan don bɛɛ bɛ se ka sɛfan bɔ wa bɛɛ bɛ se ka sɛ dun k'i fa parce que ni jamanadenw fara jamanadenw hakili bɛ sigi jamana bɛ se ka jɔ donc nin sɛfan in ale sɛfan bɛ kɛ sɛden ye n'o y'a sɔrɔ sɛ muso ni sɛ cɛ de jɛra ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka fan in da o bɛ sɔrɔ ka don o machine incubateur kɔnɔ an bɛ n'o kuma fana fɔ maintenant mun de ye poulet de chair problème ye parce que poulet de chair a dilanna bu de kama sɛ bu fan da tɛ kɛ donc bu ni fan don a tɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye chaque fois ni sɛ siya ka bon kojugu a bɛ fan min da a tɛ caya donc o kɔrɔ n'an bɛna dumuni di sɛ musow ma ni sɛ cɛ ma n'u bɛ kan ka bonya n'an ye dumuni d'u ma mun ka di u bɛ bonya kojugu u tɛ se ka fan yɛrɛ da ditu o kama an b'an kɔlɔsi an tɛ dumuni caman di parce que u bɛ bonya joona et puis u ka girin kojugu le fait k'u bɛ bonya u ka girin kojugu o b'a to sɛ muso ni sɛ cɛ ka cɛya ni sɛ muso ka musoya yɔrɔ an b'a fɔ ma ko fan bara ani sinji bara olu sinji bara ni fan bara an b'a fɔ ma ko testicule ani ovaire tubabukan na olu tɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ parce que u bɛ fa kɛn de la kɛn bɛ k'a kɔnɔ kojugu u tɛ se ka donc an b'an kɔlɔsi o la an tɛ dumuni caman d'u ma c'est pour cela que an ka kan jija ka dumuni d'u ma hakɛ dɔ la min b'a to u bɛ se ka fan da en même temps aussi ni sɛw bɛ ɲɔgɔn kan i tɛ fɛ dɔ ka bonya kojugu dɔ ka misɛn sinon bolonɛ ninnu u bɛ taa misɛnman ninnu gosi u b'u bali u ka dumuni kɛ an b'a fɔ ma tubabukan na ko uniformité an bɛ fɛ sɛ muso bɛɛ ani sɛ cɛ bɛɛ ka kɛ poids kelen à peu près pour que u bɛ dumuni min ka kɛ quantité kelen à peu près pour que u bɛɛ ka se ka fan da waati kelen na an ka se k'o fan ta waati pour que fan ka se ka kɛ den ɲumanw ye maintenant pourquoi poulet de chair an b'a produit a sogo de kama mais n'i y'a mɛn i bɛ sogo fana sɔrɔ o k'a sɔrɔ den de nana min bonyana bon o muso min bɛ o sɛ muso min bɛ o fan da an bɛ n'o de ka kuma fɔ ani sɛ cɛ munna parce que le fait que u dilanna ka kɛ bu de sɛ bu de poulet de chair bonya b'u bali u ka fan da o de kama an bɛ dumuni jɛ u la dɔɔni k'u bila ration alimentaire la ka régime de d'u ma min b'a to u tɛ bonya kojugu maintenant n'i ye sɛ comparer ka to 1957 a bɛ komi san 40 50 Amérique kɔnɔ ani dugu caman kɔnɔ sɛ bɛ kun bɛ komi Mali sɛ a b'a fɔ ma ko sɛ gɛlɛnni u kun ka dɔgɔ mais u ye sélection génétique de kɛ sélection génétique kɔrɔ u y'a jateminɛ sɛ bele sɛw la min ka bɔ u y'o bɔ a la sɛ cɛ min ka bɔ u y'o bɔ olu y'olu croiser olu ye den sɔrɔ olu fana belebeleba taara k'u croiser fo ka se bi ma donc an t'a fɔ ma ko transformation génétique o kɔrɔ i donna gène na ka fɛn dɔ yɛlɛma non nin ye sélection de o kɔrɔ ye de i ye sɛw de sugandi minnu ka bon minnu ka girin minnu bɛ se ka kɛnɛya minnu bɛ kɛnɛya kosɛbɛ k'olu de fara ɲɔgɔn kan fo ka se 2012 ma à peu près ka poids multiplié par 4 donc sɛ muso bonyana kojugu sɛ cɛ bonya kojugu o ka ɲi mais u bɛ fan hakɛ min da o de dumuni la dɔ bɔr'o la o de la poulet de chair a tɛ fan caman da n'an ma an kɔlɔsi n'i y'a ta a bu la i m'a ye 1957 sisan i b'i gauche fɛ 2012 b'i droite fɛ o bɛɛ b'a yira k'a fɔ sɛ bonyana kojugu bonya dun a n'a problème de bɛ na ni bonya kɛra kojugu a bɛ sɛ bali ka fan da donc c'est pour cela que n'an bɛ dumuni d'u ma an tɛ dumuni d'u ma désordre la an bɛ jateminɛ kɛ parce que n'an ye dumuni d'u ma u bɛ bonya joona en 3 semaines 4 semaines u bɛ se k'u ka poids sɔrɔ min u kan ka sɔrɔ kalo 5 kalo 6 minnu bɛ fɔlɔ ka fan da donc on est obligé ka u jɛ dumuni na dɔɔni walasa ka u bonya dɔɔni o la u fanga bonya tɛ girinya fan da ma maintenant o ye problème ye c'est pour cela qu'il y a jateminɛ la les pays africains dugu caman na Afrique an tɛ se ka sɛfan sɔrɔ parce que sɛ muso min b'o fan da an t'a produit parce que a ka dumuni dɔrɔn de ye problème a n'a ka lumière a banna yelen min bɛ k'a ka dumuni o dɔrɔn de y'a problème ye maintenant n'i ye sɛ ta sa ka dumuni d'a ma komi a ka d'a ye cogo min
ani min ka dumuni tigɛ a différence ye nin ye i ɲɛ b'a la sisan sɛfan hakɛ min bɛ produit n'i ye jɛman ta restricted o kɔrɔ ye i ma dumuni di min ma ale ka sɛfan ka ca o bɛ taa fo 170 fo 180 na alors que n'i ye dumuni d'a ma comme a ka kan a man n'a cayara kojugu a bɛ dumuni min fɛ n'a y'a dun kojugu a bɛ se ka taa moins de 140 a tɛ hali sɛfan 140 da san kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ sɛfan a bɛ da n'o y'a sɔrɔ sɛmuso ka dumuni man ca parce que n y'a mɛn aw dɔw y'a fɔ kuma na an ka groupe dɔw kan ko n'a ma fan da dumuni d'u ma dɔrɔn ayi dumuni kojugu ani dumuni tanya bɛɛ ye kelen ye a bɛɛ b'i u bali ka fan da mais hali sɛcɛ la n'i ye sɛcɛ ta sisan min bɛ gosi fɛ nin filɛ sisan ale ka bɔ parce que dumuni dira ma komi a ka d'a ye cogo min bɛ droite fɛ ayi a y'ale ka dumuni ration kɛ k'a d'a ma dɔɔni min bɛ droite fɛ o bɛ na fan n'o ye o sira cɛmuso min fɛ sisan o fan bɛ kɛ fan caman bɛ da u la o fanga fan bɛ k'a la alors que ale bɛ sperme caman fana di alors que min bɛ gosi fɛ ale bɛ girinya a fari tɛ se ka sperme di c'est pour cela que pour qu'an ka sɛmuso lamɔ a ka fan da min bɛ se ka tɔɔrɔ an bɛ min kɛ fɔlɔ ka dumuni alimentation k'o jate minɛ an tɛ dumuni caman d'a ma an b'a jate minɛ fana an tɛ fɛ tile ka janya ka tɛmɛ heure 8 kan parce que ni tile janyana kojugu ou bien ni tile surunyana kojugu a b'u bali ka fan da n y'o fana ɲɛfɔ video dɔ kɔnɔ n ko n ko sɛ kunkolo a kolo a bɛ komi a transparent don lumière bɛ don a fɛ o de bɛ taa kunkolo zɛbɛn activer ka jigin appareil reproducteur kɔnɔ fɛn min b'a to a bɛ bange k'olu activer wasa sperme ni ovaire ninnu ka se ka développer maintenant an bɛ min kɛ sisan an bɛ semaine 21 de kɛ an b'u lamɔ ka sɔrɔ k'u transférer u bɛ taa yɔrɔ min ka fan da donc an b'o bɛɛ kɛ mun na parce que an b'u préparer fan da de kama pourquoi an b'u bali ka dumuni kɛ n y'a fɔ ye tuguni dumuni ba o bɛ sɛ bali ka fan da dumuni fitinin o bɛ sɛ bali ka fan da a kɛɲɛma ye mun de o kɔrɔ ye n'u kan ka dumuni 100 di an bɛ 70% d'u ma c'est comme dumuni mun kan ka dun an bɛ tilancɛ dɔɔni fara tilancɛ kan k'o d'u ma walasa u ka kɔngɔ dɔɔni parce que n'u ma kɔngɔ u bɛ bonya n'u bonyana u tɛ se ka fan caman da donc an b'a jate minɛ 2 jours de la 8e semaine à la 23e semaine o kɔrɔ ye de an b'a kɛ skip day o kɔrɔ ye an bɛ dumuni di sɛ ma bi sini an tɛ dumuni d'a ma sinikɛnɛ an bɛ dumuni d'a ma o kɔfɛ an tɛ dumuni d'a ma parce que n'u ma kɔngɔ u tɛ fasa n'u ma fasa u tɛ se ka fan da maintenant an b'an jija toujours protéine a kana tɛmɛ 10% kan pour dumuni kɔnɔna na maintenant lysine olu ye amino acide de acide amino de don a bɛ komi dumuni bulaman kisɛ dɔw minnu bɛ kɛ dumuni kɔnɔ min b'a to dumuni sɛ bɛ se ka a farikolo sɔrɔ parce que ni protéine tɛ dumuni na sɛ tɛ farikolo sɔrɔ maintenant an bɛ poulailler jateminɛ nin ye poulailler normal de ye poulailler sugu ka ca sɛ mara yɔrɔw ka ca n y'a fɔ n ko dugu bɛɛ b'a kɛ n'a cogoya de ni bɔgɔ de b'i bolo i b'a kɛ ni ciment de b'i bolo ni bɛlɛkisɛ de b'i bolo fɛn o fɛn b'i bolo i ka dugu la min b'i bolo i bɛ sɔsi jɔ n'o de n tɛ fɛ k'a ye par exemple tout simplement parce que dɔ b'a kɛ France ou bien États-Unis cogoya dɔ la Mali la ka kɛ ten ayi ni Côte d'Ivoire ni yiri de b'i bolo i b'a kɛ ni yiri ye ni Mali la ni bɔgɔ de b'i bolo i b'a kɛ ni bɔgɔ ye ni ciment b'i bolo a bɛɛ ye so de ye so bɛ se ka insuler cogo min ka d'an ye maintenant n y'a jateminɛ sisan semaine fɔlɔ ninnu na fo ka taa 21 semaine 21 na an b'u bila so kɔnɔ mais an bɛ dumuni d'u ma an tɛ dumuni bɛɛ d'u ma dumuni fitinin an b'a réduire ka tɛmɛ tilancɛ dɔɔni ka 70% mais an bɛ ji d'u ma an tɛ se ka ji dɔn maintenant durée de la journée an b'o kɛ cogo di tile man ka tɛmɛ 8 heures kan tile kɔnɔ donc pour qu'an bɛ lumière contrôler n y'a fɔ ye rideau bɛ kɛ so kɔnɔ o de kama parce que lumière contrôle o b'a to courant min bɛ kunkolo zɛbɛn ci o de bɛ taa a wolonugu kɔnɔ k'a to a ka fan da donc courant min bɛ kɛ kunkolo zɛbɛn kan ani dumuni min bɛ d'a ma n'olu farala ɲɔgɔn kan fan da bɛ nɔgɔya maintenant u bɛ dumuni min fana kɛ an b'a jate minɛ u tɛ dumuni kɛ don minnu na u ka dumuni minan de ye an b'o yɛlɛ sanfɛ c'est comme an bɛ puli dɔ k'a la a ka nɔgɔ i b'a kɛ fɛn dɔ min bɛ tourner dɔrɔn k'a yɛlɛ walasa u kana dumuni kɛ ni dugu jɛra i b'a jigin donc n'u ye dumuni kɛ bi u t'a kɛ sini n'u y'a kɛ sini u t'a kɛ sinikɛnɛ an b'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ walasa u ka dumuni kana ta caya kojugu maintenant an bɛ min kɛ fana dumuni minnu bɛ d'u ma an b'a kɛ comme automatique parce que yɔrɔ ni sɛ ka ca mais ni sɛ 100 ni 200 bɛ b'a di n'i bolo o tɛ problème ye o mais nin kɛra ni industrie baw don par exemple 20 000 poulets ni 30 000 poulets olu ka ca donc on est obligé k'a kɛ automatique parce que i tɛ se k'o kɛ mais Mali la ou bien Afrique dugu caman na min sɛ 100 sɛ 500 sɛ 1000 3000 olu mɔgɔ bɛ se ka kɛ ni bolo ye parce que i mago tɛ ka fɛn caman kɛ mais i bɛ dumuni hakɛ min d'u ma o dumuni hakɛ calculeli le fait i tɛ fɛn d'u ma min ka d'u ye waati bɛɛ la o tɛ fa kojugu o de b'a to u bɛ fan da ka ɲɛ komi n y'a fɔ ji man ka dɛsɛ i bɛ se ka dumuni jɔ bi ni sini mais ji kan ka d'u ma tous les temps u kan ka se ka ji min an bɛ min fana kɛ sɛcɛw fana an tɛ dumuni caman d'u ma parce que ni sɛcɛ ma dumuni caman kɛ n'a ye dumuni caman kɛ a bɛ bonya kojugu a tɛ se ka yɛlɛ sɛmuso sanfɛ o de la an man jija k'olu fana ka dumuni
muso fana ka dumuni bɛ dumuni parce que n'u bonya kojugu o b'a to u tɛ fan ɲɛnaman da mais an bɛ sɛ ni sɛ muso fana ka dumuni bɔ ɲɔgɔn na parce que u ka dumuni tɛ kelen ye parce que fɛn min b'a to sɛ ji sperme bɛ bɔ ani min b'a to ovule bɛ kɛ a élément tɛ kelen n'a nana alimentation vidéo kan n bɛ don détail la parce que vitamine dɔ bɛ yen o bɛ di sɛ ma o tɛ di sɛ muso ma parce que sɛ ni muso tɛ kelen ye an b'o bɔ ɲɔgɔn na cogo di sɛ muso kunkolo ka dɔgɔn sɛ ka jan donc sɛ ka dumuni o bɛ kɛ fɛn de kɔnɔ min ka jan sɛ muso tɛ se k'o sɔrɔ u kunkolo tɛ se mais ta sɛ muso fana dumuni bɛ d'a ma kunkolo bɛ don yɔrɔ min o kan ka dɔgɔya pour que sɛ muso kun ka don parce que sɛ muso kunkolo ka dɔgɔ ni sɛ kunkolo ye donc o de la an bɛ dumuni fila bɔ ɲɔgɔn na o la u tɛ ɲɔgɔn ka dumuni kɛ nin b'a yira i la k'a fɔ n'i ye dumuni di sɛ ma ni dumuni ka ca kojugu o ye gauche ye a fankisɛ ninnu u tɛ falen ka ɲɛ u bɛ caya ɲɔgɔn kan u bɛ kɛ komi fitinin fitininw caya alors que n'i ye dumuni dɔ bɔ dumuni na ka dumuni limité fanw bɛ kɛ normal ye fitinin minnu kan ka kɛ olu ka taa parce que ni fitinin ka caya parce que nin fan belebele min filɛ sisan ale de bɛ da sinikɛnɛ an b'a fɔ a ma ko F1 ni F2 ka taa parce que don o don de sɛmuso bɛ fan kelen da chaque 24 heures à peu près mais chaque tile tan ni fila a b'i reposer dɔɔni a tila ka fan wɛrɛ da maintenant ni sɛ fana bɛ fan da an y'a fɔ daminɛ na sɛ bɛ fan dɔɔni da après fan bɛ caya a bɛ taa mais en même temps sɛfan hakɛ min bɛ da min bɛ tɔɔrɔ o fana o début caman tɛ tɔɔrɔ mais plus a bɛ taa a ka 40e semaine fo ka taa parce que an b'a to sɛ ka fan da fo 70 semaines fo semaine 70 dɔgɔkun 70 a bɛ fan da o de la donc o dɔgɔkun 70 kɔnɔ dɔgɔkun fɔlɔ ninnu na a ka fan minnu bɛ da parce que fan min bɛ da o hakɛ bɛ yen mais ni min dara min fana bɛ tɔɔrɔ o fana ka hakɛ bɛ yen bon min dara n'a kan i b'a ye semaine 40 ka taa 45 96 fo 90 o kɔnɔ n'i ye sɛfan o bɛɛ bɛ kɛ parce que an tɛ se ka sɛfan sɔrɔ k'a 100 bɛɛ ka tɔɔrɔ parce que toujours dɔ bɛ kɛ min tɛ tɔɔrɔ maintenant n'i ye dumuni di sɛ ma comme a ka d'a ye cogo min ani y'a bali ka dumuni kɛ o de ye nin ye n'a ye dumuni kɛ comme a ka d'a ye a bɛ bonya kojugu a tɛ se ka fan da a fila différence min ka bɔ o tɛ se ka fan caman da an man jija fana so fana température ka kɛ an b'a contrôler ni machine dɔw ye minnu b'a température bɛ kɔ an bɛna nin video kɛ nin kan spécialement mais n ye nin fɔ dɔrɔn pour que ni sumaya bɛ ni funteni bɛ kojugu o fana bɛ sɛ bali ka fan da sumaya ni funteni bɛ kɛ cogo bi an bɛ ji de ta k'a suru so kɛrɛ kan an b'a fɔ min ma ko cooling pad anglais la donc a bɛ kɛ komi fɛn tugu dɔ de don min i bɛ ji k'a kɔnɔ walasa fiɲɛ ka ji gosi o la ji bɛ se ka ɲigin dɔɔni an b'a fɔ ma ko humidité o bɛ se ka température jigin walasa funteni t'u minɛ kojugu sɛfan fana ni compagnie baw don an b'a collecter ni machine dɔ ye k'a rouler mais Mali la par exemple n'i ka compagnie ma bɔ sɛ 100 sɛ 2 sɛ 100 sɛ 1000 ou bien sɛ quelque chose o man gɛlɛn kosɛbɛ i bɛ se k'o ta n'i bolo ye mais compagnie baw la a bɛ rouler da hali nin ɲɛna an bɛna nin bɛɛ kuma fɔ parce que an bɛ fɛ compagnie ka bonya de maintenant an bɛ fɛ fana ni sɛw bɛ fan da u kana da duguma parce que ni sɛ ye fan da duguma n'a karila u b'a fan dun parce que fan in nafa b'a la olu fana kama maintenant an bɛna incubateur kuma fɔ dɔɔni dɔrɔn parce que n bɛna video wɛrɛ kɛ nin kan mais n bɛ fɛ ka nin fɔ dɔrɔn k'a fɔ an bɛ ka nin bɛɛ kɛ fɛn kelen de kama walasa an k'a fan tɔrɔ fan in bɛ tɔrɔ mun na fan tɔrɔ la o fan tɔrɔ la de ko incubateur ye mun de ye a bɛ komi armoire foyi wɛrɛ tɛ armoire dɔrɔn ou bien sonin dɔ min température kɛra a kɔnɔ kalaya ni sumaya dɔɔni humidité k'a fɔ ni fiɲɛ bɛ ji la ou bien fiɲɛ tɛ ji la o bɛ kɛ ni ji de bɛ bila a kɔnɔ pour que ji ka bɔ a la ventilation o kɔrɔ ye fiɲɛ bɛ ci ci a yɔrɔ ninnu na et puis ka fan yɛlɛma ni fan bɛ tourner ni température ka ɲi o kɔrɔ ye n'a man kala a ka suma o ye 37,5 degré ɲɔgɔnna ye Celsius la humidité an b'o kɛ entre 45 et 55% a bɛ dépend température ye min ye parce que n y'a fɔ ni incubateur bɛ yɔrɔ dɔ la ni kɛnɛmana chauffer ou bien a sumani o b'a to c'est comme ni incubateur ta k'a sigi neige cɛmancɛ la ani y'a sigi funteni na o température min bɛ kɛnɛma ani fiɲɛ min bɛ don o bɛ température affecté kɔnɔna na o bɛ humidité fana affecté parce que ni humidité ka ca ni ji ka ca fiɲɛ na kojugu kɛnɛma o b'a to ji min bɛ don fiɲɛ min bɛ don a kɔnɔ i mago tɛ ji la mais ni fiɲɛ jalen kojugu i mago bɛ ji la an b'a fɔ o ma ko humidité mais an bɛna kuma incubateur kan nin ye incubateur de ye n bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn bon Mali la n y'a dɔn jeunes bɛ minnu bɛ kan k'a dilan an bɛ kan ka baara k'u ka dɔn n bɛ fɛ hali sisan an ka courage ta n'i y'a ye an ye sɛdenninw sɔrɔ o kɔrɔ ye an ye fɛn sɔrɔ min an b'a kɔ a kɔnɔ Amérique filɛ sisan mɔgɔ bɛ incubateur dilan ni fɛn bɛɛ ye frigo kɔrɔ o armoire kɔrɔ o tant que a température bɛ se ka maintenir a kɔnɔ dɔw yɛrɛ b'a kɛ so ye nin filɛ sisan nin ye formation dɔ kɛ nin ye so de ye min machine bɛ bila a kɔnɔ so bɛ a température bɛɛ ta o bɛɛ bɛ se ka kɛ maintenant mun de b'a to sɛfan in fana bɛ tɔrɔ sɛfan hakɛ min bɛ tɔrɔ a kɔnɔ a bɛ kɛ mun ye komi n y'a fɔ n'i y'a jateminɛ an b'a fɔ ma ko pourcentage d'éclosion o kɔrɔ ye sɛfan hakɛ min bɛ tɔrɔ a bɛ dépend sɛfan qualité la a bɛ dépend sɛ yɛrɛ cogoya la sɛ muso dɔw bɛ yen u bɛ fan da min bɛ caman bɛ tɔrɔ dɔw bɛ fan ba a tɛ tɔrɔ a bɛ dépend dumuni na n y'a fɔ ye n ko ni dumuni ka ca kojugu a tɛ tɔrɔ n'a ka dɔgɔn kojugu a kan ka kɛɲɛ ni sɛ man kɛnɛ a tɛ fan caman da et puis encore n'i ye sɛ to a ka fan da n'i y'a to a sigira fan kan
a tɛ fan wɛrɛ da hali n'a ye fan dɔ da a b'i jɔ alors que n'i ye fan ta k'a bɔ sɛ muso kɔrɔ a bɛ fan wɛrɛ da parce que kunkolo zɛmɛ b'a fɔ ko fan in taara ni sɛ ye fan da dɔrɔn i bɛ fan ta k'a bɔ a kɔrɔ a bɛ komi sisan ni bagan ye den sɔrɔ ni den in bɔra a kɔrɔ a bɛ den wɛrɛ sɔrɔ mais ni bagan ye den sɔrɔ sisan ni den tora a kɔrɔ a bɛ mɛn ka sɔrɔ a ma den wɛrɛ sɔrɔ parce que o den kan ka sin min a bɛ komi o cogoya de donc ni sɛ ye fan da i bɛ fan ta ka bɔ a kɔrɔ joona walasa a ka se ka fan wɛrɛ da mais ta fan fana na an t'a to fan ka nɔgɔ an tɛ fan ko munna parce que n'i ye fan ko fɛn dɔ de bɛ fan kan min b'a to a b'a yɛrɛ protéger microbe la o de la i tɛ fan ko i bɛ min kɛ i b'i jija fan kana nɔgɔ de i b'i jija fan kana nɔgɔ o bɛ kɛ cogo di fan bɛ da yɔrɔ min o kan ka saniya sɛw bɛ fan da yɔrɔ min a man ka kɛ dugu ma o kan ka saniya donc pour que fan ka se ka tɔrɔ ka ɲɛ mais ta incubateur an y'a fɔ couveuse bɛ baara kɛ cogo min température 37,5 degrés humidité 45-55 o kɔrɔ ye sumaya min b'a kɔnɔ ventilation fiɲɛ kan ka wulula a kɔnɔ sɛfan bɛ bila kɔnɔ cogo min fiɲɛlama o bɛ taa sanfɛ nunkurunin fitinin o bɛ taa duguma an bɛ mirage an bɛ lampani dɔ ta a bɛ komi torche k'a lajɛ à chaque fois an bɛ tile 3 ta an bɛ kelen lajɛ k'a lajɛ n'a bɛ kan ka développer couvoir o y'a ye incubateur yɛrɛ kɔnɔna so bɛ cogo min ani a bɛ waati min kɛ a bɛ tile 21 kɛ o kɔnɔ donc a bɛ kɛ 3 semaines donc an bɛ sɛfan saniyali de ta toujours munna parce que ni sɛfan nɔgɔlen don a tɛ tɔrɔ ka ɲɛ i b'a saniya cogo i t'a ko dɛ i b'a kɛ yɔrɔ min i b'o de saniya ka ma mais i b'a dɔn cogo di ko sɛfan in bɛ tɔrɔ ou bien a tɛ tɔrɔ i bɛ sɛfan jateminɛ bon an b'a dɔn nin na mais yɔrɔ b'a dɔn tuma dɔ la i b'o kɛ dɔrɔn pour que k'a lajɛ est-ce que i ka sɛ in bɛ kan ka fan dɔn minnu bɛ tɔrɔ ɲɛ b'a la an b'a fɔ o ma ko disque germinal yɔrɔ min den yɛrɛ bɛ sigi yɔrɔ min o bɛ komi cerclenin dɔ yan nɔ yan nɔ a bɛ komi kisɛnin dɔ i b'a différence dɔn o de fɛ yan fana n'i y'a lajɛ i ye disque germinal i b'a ye a bɛ komi yɔrɔnin dɔ b'a la n'a ye tile kelen kɛ a bɛ komi yɔrɔ fitinin dɔ min bɛ ka santi ko den bɛ kan ka développer den bɛ kan ka bonya yɔrɔ min donc i b'a dɔn k'o de don maintenant n ye nin video kɛ mun de kama parce que Mali kɔnɔna na an bɛ kan ka sɛfan ani sɛden bɛɛ importer o de la sɔngɔ ka ca o de la a bɛ kɛ 100 fo ka taa 150 dugu tɔw a bɛ feere 25 ka taa 35 la munna parce que an b'a bɔ dugu wɛrɛ de la ka na sɛfan bɛ importer parce que sɛmuso min bɛ sɛfan da o t'an bolo an b'a fɔ o ma ko reproducteur an mago b'o la k'o kɛ an b'a importer fana an bɛ sɛdennin importer parce que hali ni sɛfan b'an bolo machine t'an bolo k'a k'a la an b'a fɔ o ma ko incubateur o de kama an ye nin kɛ donc ne tun bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn an k'an jija an ka incubateur ninnu dilan mais an k'an jija fana sɛmuso min fana b'o fan da an k'o ɲɛɲini k'o faamuya walasa minnu bɛ kan ka baara kɛ nin bɛ se ka leçon dɔ d'a ma minnu fana tɛ se o k'a faamu ko o de kama an tɛ kan ka se ka nin gérer mais an bɛ se k'a kɛ n'o y'a sɔrɔ an ye reproducteur ta ka dumuni d'u ma k'u bila condition na min k'a fɔ dumuni ba ni dumuni fitinin k'o calculer ka se k'a bɛn walasa an ka se ka sɛdenninw sɔrɔ donc a k'an bɛn sen wɛrɛ j'espère que nin bɛna aw dɛmɛ an bɛ kuma incubateur ka sen wɛrɛ merci beaucoup